Mètre ni janya bɛ suma la, o bɛ fɔ cogo di an ka kan na? An ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen. K'a fɔ ko mètre, o bɛ wele cogo di an ka kan na? O de ye ko gwalagwala. Awɔ, gwalagwala, gwalagwala kɔni, n'a fɔra ko gwalagwala, o ye sumanikɛ minɛn kɔrɔ de y'an fɛ yan, ni sumani bɛ k'a la kɔrɔma. Wala caman b'a dɔn, ni mɔgɔw b'a a kɛ karata ninnu ye, ale tagamaselen don ka dan danw k'a la. O de tun ye sumanikɛlan ye fanba ye anw fɛ yan kɔrɔma. Ɔ, o la, o de tɔgɔ ma seginna ka mɛtiri wele o la ko gwala gwala. Ɔ, gwala tanden bɛ yen, gwala kɛmɛden bɛ yen, gwala waaden bɛ yen, décimètre, centimètre, millimètre. O la, siɲɛ wɛrɛ ni mɛtiri ko nan'i ma, sumani ko nan'i ma janya fanfɛla la, kan'a fɔ bilen dɛ ko mètre, a fɔ ko gwala gwala. K'an bɛn kumaden wɛrɛ natɔ.